El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara min be nyono ulu ka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do ladiri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo Mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga layini ye ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe ona manta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya ngani kalfa baynye minya ngani mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangitaba secteur 3 kono katase Dakabana Batiri Lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliya ka Lafia ka ta fe ka men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni o teke ma negelaye ki kamana ganendo courant ko la jignoro ko la isefa biribiri ika Hôtel Lafia magen samuru dakabanaw ani Nyamakulama walima a Jasmine no mandiye a simple o fana be yino Tever Rasoul ibe jafengo fe nyini tela a bela jilebe ka nyon zora konona na angana nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko Tever Rasoul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko Rasoul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imogo ba nasugo fengo fe na o jabe o froko ga ni mogo be a benefunjila maka benefunji jabo ka ni mogo be a Nyamakulama ka Nyamaku jabo ka foka tabla Jasmine ana simple Tever Rasoul a jazene do jamana fantan nani bela jilela ni watina grossisi fengo fembe sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe Tever Rasoul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba nega juro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fengo fo Tever Rasoul la nini beba la ai nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa Tever Rasoul Kassanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadou Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la
mɔgɔw tɛ min dɔ k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn wulada in na an ka kibaruyaw bɛna taa n'an ye an sɔngokaw fɛ so caman binna yen k'a sababuya kɛ baji kɔni ale fara fo k'a dama tɛmɛ bingali dɔ o taara ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma Wabariya Gawo ale yɛrɛ kɔnɔna na armée ale kɔni ye i jɔ a jɔyɔrɔ la IS ani Ghana ka bolo ni ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na an ka premier ministre ale bɛ Ganakaw fɛ yen Alu Boubacar Diallo ale laseli kɛ san daminɛ na ka welewelemada kɛ sa bɛɛ lajɛlen ka se k'i bolo di ɲɔgɔn ma Mali a bɛ degun min kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ cogo min Tomiyankaw fɛ u ka rond-point ale la kurakurayara dugudenw olu ka nisɔndiya yira Algérie ye maa ba 31 444 o gɛn ka bɔ a fɛ yen n'o o ye a dafɛ jamana maaw ye u taara olu bila ni waati na Nigerkaw fɛ yen Alain Christophe n'u b'a fɔ ma ko Alino ale kɔni minɛna bɔlɔlɔ ka wane do min ye Burkinakaw ale b'olu kanu na kosɛbɛ a minɛna Côte d'Ivoirekaw fɛ yen kalo 15 tɛmɛnen kɔfɛ Gaza bɛn ale sɔrɔla yen yɔrɔ la min ye Gambikaw ye sa donbolo kɛra olu ye Turkikaw fɛ blende 17 wolomasiri tabaw 20 janvier o bɛ k'a labɛn min ye 20 janvier hukumu kɔnɔna na Diripa ale bɛna ɲɛda kurada radio so bɔlɔlɔ sira kibaradi sira ani web tv o bɛɛ lajɛlen min ye o kurumo karili o bɛ kɛ sibiri nata ye ni ala sɔnna a ma 20 janvier ale yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la tew vignette kura Bamakɔ kɔnɔna na vignette min n'a tununa na ka ca Ala fɛ i bɛ se k'a sɔrɔ min ye Bala Tarawele ye ale bɛna o ɲɛfɔ an ye délégation spéciale ɲɛmaa ye ale ye hiji tagalaw k'u labɛn ka hiji musaka bɛɛ lajɛlen sara yanni février kalo tile 14 cɛ Ibrahima Jawara ale bɛna i da don la k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ sifinw ni bɔlɔlɔ APDP ale bɛ ka laseli kɛ laseli min b'a to sifinw bɛ se ka cogo min na ka baara kɛ baara min b'u nafa bɔlɔlɔ sanfɛ yan'u ka t'u yɛrɛ bila gɛlɛya wɛrɛw olu kɔnɔna na o baaraw daminɛna Carrefour des Jeunes na bi kiba tun bɛ yen n'Ala sɔnna a ma sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala a b'a faamuya cogo min na. Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye général de division Umar Jara ye baro kɛlɛtigi ale bataki bɔ k'a bi ko kunungo ni tubabukalo in tile 15 bamanjiwale kɛbaw selifana seli masuruna waati olu taar'u fari filɛ Mali wolomasiri taba minnu sigilen don Wabariya pont o donda la u nana moto la min ye nin bingalikɛla ninnu ye n'u bɛ jinimu mɔgɔw ka masuruna na u kɔni taara bi Wabariya pont donda wolomasiri tabaw kan armée ale ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o o ye maa ninnu kɔni k'u caman bɔnɛ u nin na a yera sa k'a fɔ min ye bamanjiwale kɛbaw olu kɔni ka wulikajɔ y'a to an ka sɔrɔdasi kelen joginna bamanjiwale ni jɔwale kɛbaw fanfɛ sa maa 6 o fatura moto 5 minɛn'u la maramafɛn 3 min ye u ka arajo ye ka taa se u bɛ dugujukɔrɔ mugu dilan ni fɛn min ani marifakisɛw olu fana camanba de minɛn'u la wolomasiri tabaw sa k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin
min ye chef d'état major ye k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma wulikajɔ ani baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ bolodi ɲɔgɔnma min kɛra renseignement mɔgɔw ale ni wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ dugudenw olu ka lafaamuyali kɔnɔna na ko y'a to ni wulikajɔ in sera ka kɛ ko foli bɛ kɛ u ye min ye dugudenw yɛrɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɔni a mugukan tora senna fo nɛgɛ kanɲɛ 16 min ye wolomasiri tabaw ye olu kɔni ye maa caman min ye bamanciwale kama caman kɔni bɔrɔntɔ ye fan fɛ kosɛbɛ u nana moto minnu kan fana o motow bɛɛ lajɛlen tilala ka darakiw la gawokaw y'a yira k'a fɔ nin waati na kibaruya sanuma mana sɔrɔ armée ale bɛ se ka wulikajɔ kɛ sabula nin wulikajɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ dugudenw y'u ka baara kɛ i n'a fɔ foyi ale ma kɛ san daminɛ in na samɛ foliw bɛ ka kɛ min ye ADP Maliba ɲɛmaa ye a n'a président d'honneur ni o ye Alu Boubacar Diallo ye ale ye bataki kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ko sankura hɛrɛ ko ala k'a di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛ maliyɛn cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen fo sankura hɛrɛ ala ka o di an ma min ye Alu Boubacar Diallo ye sa a y'a yira sa k'a fɔ a ka bataki kɔnɔna na ko salongo n'o ye san 2024 ye o min banna k'o kɛra degun ni gɛlɛyaw caman ye an ka jamana ma min ye maliyɛnw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka se ka baaraw kɛ baara minnu olu fisar'u ma kosɛbɛ nin waati in na sa Alu Boubacar Diallo ko hakililajigi don jamana a bɛ kɛlɛ la a bɛ san 10 bɔ kɛlɛ min ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a nana cogo an kan kabini waati jan ale yɛrɛ kɔni kun y'a ye k'a fɔ ko min ye nin kɛlɛ in ye a bɔra yɔrɔ wɛrɛ de ka na nin san daminɛ in na sa a ko k'a bɛ waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu binna nin kɛlɛ in ka sɔrɔdasi fara jamanadenw kan maa minnu fana tununnen don ko yaasa u ɲuman bɛ se ka sigi cogo min na ka na minnu joginna nin ko in senfɛ sana k'a bɛ dugawu don kɛ olu ye ala k'u ka banaw k'u ban pewu maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛw la walima maa minnu minɛlen don k'a bɛ dugawu kɛ san 2025 ka kɛ sababu ɲuman ye u ka se ka segin ka na u ka duw kɔnɔna na u sanuma k'a sɔrɔ degun foyi ma u sɔrɔ Alu Boubacar Diallo ko a bɛ nin waleya in fana ta yaasa ka se ka bonya ani waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma olu minnu ni a ka dɛmɛ bɛ u yɔrɔ su ani tile a ko maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma sa ko waati dɔ sera n'an ye kɛlɛ kɛ min ye bɛn ni kelenya ye an ka o ɲini an ka jamana kɔnɔ sabula a bɛ san 10 bɔ min ye Wasulɔr Alu Diallo ka fɔ la sa baara mun bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ o ye bɛn ɲinini ye san 10 kɛlɛ kɔfɛ bɛn ni kelenya ko ale bolo kan ka ɲini bɛɛ lajɛlen kan ka se ka wulikajɔ kɛ cɛfɔ ni kanbɛ o bɛ se ka don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ale bolo n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka basigi baaraw kɛ ka min ye jamanaden ɲumanya baaraw kɛ maa bɛ se k'i sinsin o ka sa ka faso jɔ faso min ni ale kɔni tɛ bi faso ye an ka tabiyakɔrɔ n'an ka taabolokɔrɔw sinsinnen ani an ka tiɲɛw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ko b'a to an bɛ se ka baara kɛ a ko Salu Nasiri ko ale ka samɛ foli senfɛ fana a kun ye welewelemada bila maliden bɛɛ lajɛlen ye an ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min b'a to an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo da ɲɔgɔn ma yaasa min ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuntilenna kɛ kelen ye bɛn ni kelenya ale ni jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na a ko maliden cɛman na musoman k'a b'olu fo cogo min ADP Maliba cɛman na musoman k'a b'olu fana fo a b'a f'u ɲɛna sa u ka dɔ fara halisa wulikajɔ ni cɛsiri kan an ka jamana ka se ka dɛmɛ ni ADP Maliba ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ye a n'a ka baaraw ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a ko kabini ADP Maliba kɔni sigira o ka baaraw bɛnnen don bɛn ani kelenya ɲinini ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ a n'an dafara jamanaw ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa ko i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min kalata nataw la fana ni ala sɔnna ma ADP Maliba ale tɛna na to kɔ koyi sabula parti a sigikun ye ka fanga ɲini ka fanga ta min ye ADP Maliba tɔnden bɛ fan o fan fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ tunga la k'u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ boloda yaasa baara min bɛ yen n'u bɛna n'o kɛ kalata nata in na o bɛ se ka se sɔrɔ cogo min na fondation ADP Maliba ko o fana o kalikan ye min ye ka malidenw gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛn ni kelenya yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka fantanya da k'a kantigɛ pewu ko o wulikajɔ ko u bɛna na dɔ fara o ka su ani tile i n'a fɔ u delilen don a la cogo min na a bɛ san 10 bɔ a ko fana ko min ye jamana in ye u bɛna na bɔ sɛgɛn ani gɛlɛya jugu bɛɛ lajɛlen na yaasa malidenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka Mali dilan Mali min ye sini Mali ye Mali min ka di malidenw bɛɛ lajɛlen ye k'a ka samɛ foli o bɛ bɛɛ lajɛlen ye sankura hɛrɛ ko ala k'a di ani malidenw bɛɛ lajɛlen ma Alu Diallo ADP Maliba président d'honneur min ye fondation Maliba o ɲɛmaaba o de y'ale fana ye an sɔngokaw fɛ yen sow caman binna ka sababuya kɛ ji kɔni ale ye sira bila pewu
dugudenw yɛrɛ kɔni bɛ ala deli de la su ani tile ji bɛ se ka jigin cogo min na olu yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan sa yaasa ka se ka waati gɛlɛya kow kunbɛn o maa minnu bɛ tɛrɛn kan olu ye wulikajɔ ni seko dɔ lajɛlen kɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ degun in na cogo min nka bi o jɛkulu in kɔni y'a ɲini sa maa caman fɛ maa minnu bɛ yen n'u sigilen don yɔrɔ la ji kɔni tɛmɛsiraw don k'olu yɔrɔw bila pewu wa fana min ye duguw ye dugu minnu bɛ yen n'olu bɛ badabolo fɛ i n'a fɔ baara n'a ɲɔgɔnnaw labɛnzangaw ko olu bɛɛ lajɛlen maaw k'a lajɛ u ka wuli koyi min ye maa minnu yɛrɛ wulila olu bɛ sigiyɔrɔ ɲini na bi an sɔngo a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tomiyankaw fɛ yen olu ka carrefour ko lakurakurayara min ye rond-point ba in ye sa tomiyan kɔnɔna na ko ale kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ AGEROUTE ale de kɔni bɛ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara ninnu kɔni ye ni ala sɔnna ma a bɛna n'a to min ye tomiyan yɛrɛ ye a ka se ka rond-point ɲɛnɛma sɔrɔ rond-point bɛna na taa ni ka seginw nɔgɔya maaw n'u bolominɛw ka taa se dugudenw olu ka baara bɛɛ lajɛlen ma Médecins Sans Frontières min bɛ an sɔngɔkaw fɛ yen ale ye kimɛli kɛ kimɛli min kɛra nin kalo in tile 16 baara minnu kɛra u bolo san tɛmɛnen na u sera ka mun sigi sen kan mun ni mun sera ka ɲɛ u bolo lajɛ in sen fɛ sa diinɛtigiw olu tun bɛ yen kafotigiw tun bɛ yen ka taa fara sifinw ni musolakaw ka tɔn kan min ye baɲumankɛtɔn in ye sa a kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko san kura in kɔnɔna na wulikajɔ a n'o kɛ yaasa ka se ka balo ɲini ka di maaw ma min ye jolibɔyɔrɔ fana ye jolijiyɔrɔ fana ye k'u bɛna fana k'o fana lawaleya kura ye dugudenw yɛrɛ bɛ se cogo min na ka nimisiwasa sɔrɔ Médecins Sans Frontières ka baara la sa k'u bɛna o de baaraw sigi sen kan yaasa ka na ni balow ye fana balodiw ka kɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an sɔngokaw olu fɛ yen Mali ni Ghana ni AES ko a baaraw bɛ sen na Capitaine Ibrahim Traoré ale bɔlen kɔ Ghanakaw fɛ yen kunungo fitirimagɛ waati Ablaye Mayiga n'o ye Mali Premier Ministre ale taara yen nin waati kɔnɔna na Ablaye ale bɛ yen sabula sɔgɔmada in na min ye Ghanakaw ka jamanakuntigi ye John Dramani Mahama ale min ye fanga ta ko kura a ka fanga ta tɛmɛnen kɔfɛ sa ale Ablaye bisimila waliya ninnu bɛ tali kɛ min na sa bɛn ni kelenya min bɛ Mali ale ni Ghana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka sinsin cogo min jamanakuntigi fana ye bataki di Ablaye ma ka t'o di a jɛɲɔgɔnkɛ ma n'o o ye John Dramani Mahama ye jamana fila in bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min AES o bankun ka baaraba minnu bɛ yen olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye Ablaye Mayiga ye ani malidenw fana kan ka ɲɔgɔn ye yaasa ka se ka hakilila falen kɛ baara min bɛ kɛ jamana kɔnɔna na nin waati in na Ghanakaw fɛ yen nin waati in na sa min ye lesɔri ɲɛmaaba ye n'o ye Alassane Sulemani ye ale yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye a ko ko baaraw taabolo kɔni ka ɲi kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma min mana na b'o la kɔmasegi sini an na o da aw tulo kan an y'a yira o la sa k'a fɔ Kulukorokaw kɔni fɛ yen ɲɛnajɛw tun bɛ yen kunu min ye kurumbo kariliw ye ale ni yɔrɔkuraw birikiw dali olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Jara Asi tɔgɔla ndolati kɛnɛ n'o o lakurakurayara o baaraw fana o dayɛlɛla k'o bila k'o di maaw ma min ye sifinw ye sa olu kɔni bɛna farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ kura sɔrɔ a bɛ fɔ ma sa ko Mali Arena ale kɔni bɛ se ka maa 10,000 ta farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ suguya caman bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na EMIA fana o cɛdenw fana ka bɔli baara olu bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukorokaw olu fɛ yen kunungo an y'a yira o la sa n ko kɔkan kibaruyaw la Kodowarikaw fɛ yen bɔlɔlɔ sira kan sa maa min bɛ yen ni ale bɛ Burkina Faso senkɔrɔba don kosɛbɛ n'o ye Alain Christophe Traoré n'u b'a fɔ ma ko Alino Faso ale kɔni minɛna Kodowarikaw fɛ yen maaw tun y'a yira sa k'a fɔ ko maa in ko a tununa nka min ye Kodowari ale fanga ka kuma lasela bɔra k'a yira k'a fɔ ko a minɛnen don u bolo nin waati in na bɛɛ dun b'a dɔn fana k'a fɔ Burkina ni Kodowari ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tile tɛ yen Tungarek talaw olu maa 34,444 olu gɛnna ka bɔ Algérikaw fɛ yen Algérie kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni jɛra ni olu bɔli ye a fɛ yen sabula nin waati in na min ye jamana ninnu ye degun bɛ a kɔnɔna na kosɛbɛ a kɔni maaw bɛɛ lajɛlen cɛra sa ka t'u bila kungokolo fandanbanda kɔnɔ min ye Algérie ale ni Niger dancɛ la u ko ni jama in kɔni cayara kosɛbɛ sabula san o san u bɛ kimɛli de kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Turkikaw olu bɛ wulikajɔ la u ni Gambi olu kɔni taara maramafɛn ale ni surasi mobili blende o 17 ta ka di Gambikaw ma Gambi ko sa ko ale kɔni bɛna baara kɛ ni nin ye min ye Nations Unies ka wulikajɔ nataw olu sen bɛ se ka y'o la cogo min na ani k'u ka jamana yɛrɛ lakana u ni Senegali cɛ k'u bɛ se k'o baaraw kɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ donbolo in kɛ waati sa
Gambi kɔnɔna yɛrɛ la Turki ka lasigiden min bɛ o tun bɛ kɛnɛ kan u ka jamanakuntigi n'o ye Adama Barrow ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko nin bɛna to sa bɛn ni kelenya sinsinni u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakanali k'a bɛna u dɛmɛ o la kosɛbɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sa Gambikaw ka minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna ale fana tun bɛ a ko o kɛnɛ kan République démocratique du Congo olu ye Chinois 3 minɛ Chinois 3 in min ye Lengo Dor ye n'o ye sanu ye mutukali o de yera u bolo ale ni musaka dɔ o fana tun b'u bolo Kongokaw fɛ yen Kongokaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko maa ninnu minɛlen kɔfɛ sa u y'u minɛ ka u kirilen ko san 7 kaso k'u kan k'o kɛ sabula fɛn mun yer'u bolo o man ka y'u bolo n'o y'a sɔrɔ u tɛ sanu baarakɛla ye Rwandakaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye pétrole bɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ Lac Kivu o kɛrɛfɛla la nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye o ka ye olu ka jamana kɔnɔna na min ye Grand Lac ale masuruna na nin nana kɛ kasara kibaruya ye kibaruya mun ni a bɛna fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ juguya kosɛbɛ min ye Rwanda ale n'a dafɛ jamanaw cɛ i n'a fɔ kunnafoni gafew ye a lakali cogo min Kenyakaw olu bɛ ka bɛnkan ɲini bɛnkan min b'a to sa min ye Émirats Arabes ye ale bɛ se ka cogo min na k'olu dɛmɛ u ka nɛgɛsira dɔ dilan u ka jamana kɔnɔna na nɛgɛsira in n'a jara fana min ye u n'u lamɛnni jamanaw ye sa u bɛ se ka o baara fana kɛ min ye Kenya ye ale kɔni bɛ k'i sinsin nin ko in kan sabula CHAN min bɛ yen ale kan ka ye o labɛn na nɛgɛsira in n'a baara sera ka daminɛ ko o bɛna ɲɛ u ma kosɛbɛ Afrique du Sud ale kɔni bɛ degun kɔnɔna na ani dimi kɔnɔna na sabula u ka sanubɔyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ Bloemfontein a yira k'a fɔ ko maa 100 ɲɔgɔnna n'o ye sanubɔlaw ye o firilen don olu kan nka bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i kɔ don yɔrɔ in na sabula a yirala k'a fɔ sa ko maa minnu kɔni don sa bɔyɔrɔ dɔn tɛ u la fɔlɔ sanubɔyɔrɔ in dun a kuma ka ca kosɛbɛ sabula waati caman a bɛ firi o de la a kun fɔra ko maaw ka yen bila Espagne ko salongo n'o ye san 2024 ye maa 90 maa miliyɔn 90 o de taara Espagne kaw fɛ yen dunanya sira fɛ fɔ masa ko turusu olu taara o lajɛ ale ka ca ni ɲinan ta cayara ni salon ta cayara ni salon na sini ta ye sabula salon na sini kun ye maa 85 ɲɔgɔnna ye sen ta kɛra maa 90 miliyɔn 94 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni de ka ɲi kosɛbɛ Espagne jamana yɛrɛ ma sɔrɔ yakubali taa ni ka segu ani yɔrɔbaw lajɛli ko b'a to u ka musakaw olu bɛ yiriwa kosɛbɛ i n'a fɔ u yɛrɛ ka jamana kɛlen don ka labɛn kɛ cogo min na k'a kow kunbɛn Gazakaw nisɔndiya b'olu fɛ yen Lamerikaw ka maa mafalen min bɛ yen n'o bɛ nin waati in na Katarikaw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Israël ye k'a sɔnna marifaw k'olu da kalo 15 kɛlɛ kɔfɛ sa min ye denmisɛnnin minnu kɔni bɛ yen ani maakɔrɔ minnu bɛ yen n'olu kisira ka bɔ nin ko in na ko lala olu na fɛnw sɔrɔ maa minnu fana bɛ yen n'olu fana minɛlen don nin waati in na n'olu kun talen don otage la ko olu na bila fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in ale kɔni mɛnna senna kosɛbɛ Israël kɔni kun kɛlen don ka ban bolo da nka nin waati laban in na jɛrɛ min kɛra Katarikaw fɛ yen ko y'a to sa Israël ale ka sɔn Bamakɔ kɔnɔ an bɛ taa Meriba la Meriba ko ale ye vignette kura bɔ vignette in ko bɛ cogo di min ye délégation spéciale ɲɛmaa ye n'o ye Bala Traoré ye ale ye latigɛlikan ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ k'ale ka kumaw olu lamɛn. San tɛmɛnen na vignette ko gɛlɛya dɔɔni yera la an ye moyen wɛrɛ daminɛ n'o bɛ wele ko application in a nafa ye mun ye vignette bɛ feere a bɛɛ bɛ enregistrer vignette bɛ feere caméra de b'a vignette feerelaw yɛrɛ yira a bɛ tracer a bɛ imprimer vignette tɛ se ka falsifier vignette yɛrɛ kan hali n'a tunna mɔgɔ min ta don a ka identité bɛ se ka ye a bɛ dɔn jɔn ta don an bɛ min ɲini jama fɛ minnu bɛna vignette ta la tiɲɛ don a ka gɛlɛn ran ka jan a ka suma dɔɔni mais comme nin ye baara kɛcogo kura dabɔlen fɛn bɛɛ daminɛ a ka gɛlɛn dɔɔni u ye baara daminɛ kunun u tun sumara dɔɔni bi u teliyara n'o ye n'an bɛ taga ɲɛfɛ u bɛna se machine nin kɛcogo la u k'u muɲu u k'a faamu k'a fɔ an bɛ yan olu de kama vignette feere in yan b'a la guichet 6 dayɛlɛnnen bɛ tagalen ɲɛfɛ an bɛ se k'o yɛrɛ kɛ guichet 10 ye mais u bɛ se ka taa commune 2 fɛnɛ la u bɛ taa commune 4 la u bɛ taa commune 6 la u bɛ vignette sɔrɔ yen a bɛ hali vignette kelen a bɛ ayiwa hijitalaw kulu kan k'u labɛn sabula min ye ɲinan hijita ye k'a ko tɛna bila fiyewu ka sunkalo banni kɔnɔ anw dun deleno min na sunkalo ka ban an ka wuli ka jɔ kɛ nka an ka taa Ibrahim Jawara ko ɲinan hijiko ko bɛ cogo di
Arabie Saoudite ko cogo di. An balima asilamɛw nin ye kunnafoli ye bɔ maison de aji la o ye cakɛda min sigilen bɛ Mali kɔnɔ cogoya min na hijiko ka se k'o ɲɛnabɔ n'a ɲɛmɔgɔba ye Dr Abdul Fattah Sise ko k'a da maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba bɛɛ tulo kan aw minnu bɛ fɛ ka taa hiji la 2025 k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba o kɛra Saudiya jamana kan hijiko la o ɲɔgɔn ye kɔnɔ sa Saudiya faamaw u y'a décidé k'a fɔ yanni le 14 février 2025 cɛ ko jamana bɛɛ ka taga contrat signé k'a ban contrat ye fɛn jumɛn ye o de ye Saudiya jamana hijiden ka logement a ka hôtel ko a ka dumuni ko Mina Muzdalifa Arafa o dépenses bɛɛ ko contrat bɛɛ ka signé yanni le 14 février 2025 cɛ an balimaw contrat signéli o kuma laɲini ye jumɛn ye o laɲini de ye k'a fɔ agent de voyage u ka wuli ka taa Saudiya jamana kan ka t'u ka contrat signé o dɔrɔn tɛ fana koyi hijidenw ka musaka u k'a bɛɛ sara hôtel ko transport ko dumuni ko Mina Arafa Muzdalifa u k'o bɛɛ lajɛlen sara ka contrat signé wala contrat bɛ sɔrɔ ka valider o baara in bɛɛ de bɛ kɛ yanni le 14 février 2025 cɛ o la sa maison de aji k'a b'a ɲini maliyɛnw fɛ aw minnu bɛ yen k'a fɔ n'a b'a fɛ ka taa hiji la aw ka wuli joona ka taa aw tɔgɔw sɛbɛn yanni le 14 février cɛ cogoya min na agent de voyage olu fana ka se ka musaka sɔrɔ ka nafolo sɔrɔ ka taa Saudiya jamana kan ka taa contrat signé ka hijidenw ka musaka bɛɛ sara k'a ban pewu yanni le 14 février 2025 cɛ an balima silamɛw ko n'o y'a sɔrɔ maa min ka contrat ma signé ka tila k'a valider ka hijidenw ka musaka bɛɛ sara n'o ye 14 février 2025 ye ko hiji baara bɛ gɛlɛya dɛ o kɔfɛ sa fɛn min ye contrat ye a tɛ se ka valider cogoya si la ni le 14 février 2025 n'o tɛmɛna o la sa wele kan ko k'a se aw minnu y'a laɲini k'a fɔ aw bɛ taa hiji la 2025 in na walima k'a ka mɔgɔ bila ka taa hiji la k'a ka wuli joona k'aw boli ka taa a mana kɛ maison de aji o walima agent de voyage a ka taa aw tɔgɔw sɛbɛn a ka wariw sara cogoya min na agences fana ka wuli ka taa u ka nin baaraba in kɛ Saudiya jamana kan avant le 14 février 2025 an balima silamɛw maison de aji ko n'i y'a mɛn k'a fɔ hiji tɔgɔsɛbɛn bɛ continuer ka taa fo mars kalo ka taa avril daminɛw la ko condition kelen pewu a k'a sɔrɔ agent de voyage ninnu u wulila ka taa Saudiya jamana kan ka t'u ka contrat signé ka hijidenw ka musaka bɛɛ sara contrat ka valider ka d'u ma ko n'o kɛra waati min na ko tɔgɔsɛbɛn bɛ continuer wa o baara in fana o délai ye min ye o de ye le 14 février 2025 ye n'o tɛmɛna k'a sɔrɔ agent de voyage min ka contrat ma valider i ma taa Saudiya jamana kan ka t'i ka hijidenw ka musaka bɛɛ lajɛlen sara k'o ka hijiko bɛ gɛlɛya ɲina dɛ ayiwa nin communiqué in ala k'a faamuya ko ɲuman d'an ma an y'a sɔrɔ ni ka bɔ maison de aji la an balimaw anw yɛrɛ bɛ se ka min da kuma in kan cogoya min na kuma in ka faamuya laɲini min bɛ kuma in na o de ye hijidenw ka wuli joona ka t'u tɔgɔ sɛbɛn ka d'a kan fɔlɔ mɔgɔw b'u sigi de fo sunkalo ka tɛmɛ k'an bɛ taa hijiko la o de banna diɲɛ kɔnɔ pewu ka hiji bila retard la k'i sigi fo seli fitinin ka tɛmɛ i bɛ sɔrɔ ka wuli ka taa hijiko ɲɛɲini an balimaw nin y'o bantɔ de ye pewu o kuma an bɛɛ ka wuli mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ ka fɔ ni nin communiqué in mɛn aw k'a jɛnsɛn ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen na minnu bɛ fɛ ka taa hiji la olu ka wuli joona ka t'u tɔgɔw sɛbɛn cogoya min na agences fana ka taa u ka contrat bɛɛ valider yanni le 14 février 2025 cɛ communiqué in ala k'a faamuya ko ɲuman d'an ma aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don Ibrahim Jawara. Ayiwa Jawara an n'an labɛn n'o tɛ ɲinan ta ye a kuru tigɛ man di san daminɛ in na an ka to ka wari bɔ ko hiji t'a kɔnɔ a ka gɛlɛn an bɛ sunkalo musaka ɲini na fɔlɔ agent de voyage a ye taa juru ta banque la a ka taa an tɔgɔ sɛbɛn n'an ma se ka taa an n'an démerdé cogo sugu dɔ la a ma nɔgɔn o nin de ye ko nɔgɔn ye yan a ma kɛ jago ye sa wa APDP ko yanni i k'a fɔ mɔgɔw ma a y'a kɛ tan k'i k'a ɲɛf'u ɲɛna fɔlɔ APDP directeur président ba n'o ye Dr Samaseku ye a ko ka denmisɛnw kalan sariya kura min bɛ olu bolo baara kɛcogo kura min bɛ olu bolo bɔlɔlɔ sanfɛla maaw k'u yɛrɛ kɔlɔsi an bɛ segin a kan bɔlɔlɔ sanfɛla maaw k'u yɛrɛ kɔlɔsi hali bi yaasa u bɛ se ka kisi ko ma cogo min yaasa o ko bɛ se ka ɲɛnabɔ u bɛna na kalansenw sigi denmisɛnninw kunna a kalansen sen fɔlɔ o daminɛna bi Bamakɔ Carrefour des Jeunes na an bɛ taa ye kiba tun bɛ yen maa dɔw kumana an ka jɛ ka olu lamɛn u ye min faamuya ko in na. Atelier kun fɔlɔ de c'est pour que denmisɛnninw
u hakili t'u yɛrɛ la u hakili to u bɛ kuma mun fɔ réseau kan u bɛ fɛn minnu utiliser réseau kan information min ka ɲi min man ɲi donc o de kun fɔlɔ ye nin ye bi an bɛ k'a lancer avec le premier vice-président de la PDP. tɔgɔw n'u jamuw n'u ka fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ni u bɛ se ka lakodɔn cogo min a bɛ fɔ o de ma données personnelles anw ka baara y'o de ye k'o lakana an dun b'a dɔn denmisɛnninw de ye réseaux sociaux matarafabaga ye olu de b'a kan kuma bɛɛ ko caman b'a kan an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ degun min lase adamadenw ma u ka vie privée la donc ministère y'a ŋaniya k'a fɔ an k'an bolo don ɲɔgɔn bolo ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka denmisɛnninw k'u kunnafoni réseaux sociaux a kɔlɔlɔ ni fɛn min b'a la u ka se k'o dɔn k'u yɛrɛ tanga a ma. Formation in bi min dabɔlen don ka information fɛsɛfɛsɛ réseau sanfɛ donc a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sifinnakaw ka yɔrɔ la barisa bibi na an ka jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la o gɛlɛya in ye stabilité gɛlɛya ye donc information minnu bɛ circuler réseaux sociaux kan a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye ka mɔgɔw bila fili la donc ni jeunes ye information fɛsɛfɛsɛ ka essayer ka information minnu man ɲi u ka n'olu partager information minnu ka ɲi olu ka partager donc o b'a to vraiment bɛɛ bɛ information ɲuman sɔrɔ mɔgɔw tɛ bila fili kɔnɔ quoi. ayiwa nin bɛ dan sigi a ka wulada in na kibaruya la su in na deba ale bɛ yen min ye Elbeshir Cham ale b'an bolo kɔrɔ yan ka taa fara Pape Diallo ma quartier général de la révolution ko souveraineté retrouvée ani wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ka kɛ ni 20 janvier an bɛna an da don o de la su in na nɛgɛ kanɲɛ 21 Falaye Keyita bɛ kɛ yan ne yɛrɛ bɛ kɛ yan Keba Diallo fana bɛ kɛ yan an ka maa welelenw fana na ye kɛnɛ kɔnɔna na a k'an bɛɛ ni Ala n'a kira sɔnna ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la